kɔlɔsitigiw kodi kɔlɔsitigiw de bɛ kɔlɔsiw bila ɲɔgɔn ɲɛ n'o tɛ a bɛɛ ye mana dilanlen walima yiri dilanlen walima vitiri dilanlen o tuma na mana dilanlen yiri dilanlen vitiri dilanlen mun bɛna a fasamandiya e ye fɛn min fɔ a kɔnɔna na o de bɛna a fasamandiya i fo an ka ala barikada wallahi an ka ala barikada ala min sɔnna k'an fara kɔlɔsitigiw kan bɛɛ ti k'a ye o bɛɛ ti k'a ye dɛ karamɔgɔkɛ i t'a dɔn ko moriya ka gɛlɛ fiyewu fo fayida dɔ adadu baden ka d'i ma karamɔgɔkɛ i ja ka jelulu ja kan ni Mori Sangare y'o d'i ma sisan n'i taara i sigi o kan i bɛna dɔn sisan ni maritontigiw nana i bɛna dɔn ko ja moriw bɛ cala ala k'a bɛ sababa boso mari aw bɛ koloja in dɔn bosow kɔni koloja o b'o dɔn dɛrɛ ala k'a bɛ sababa ala ka Mamadu i t'u mɔgɔw y'u ka baara daminɛ ko u k'u tulo ma da Ayatollah tɛ don o don fayida dila ye Ayatollah ye fayida di kɛrɛnkɛrɛn k'a di mɔgɔw ma mɛ n bɛ to ka taa ni ka saki kɛ kɔrɔlenw kan bilahi Ayatollah ye mɔgɔ min wa don o don kɔlɔnkurasen tɛ ne ye an bɛ to ka taa kɔlɔnkɔrɔ in labɔ k'a bila jiba la wa an b'o de fɛ mɛ don o don kɔlɔnkura dɔw bɛ to ka ne wele ka ne ɲininka fayida la ne bɛ adamaden ni ala ye jɔyɔrɔ dɔ kalifa i la ka ban i bɛ sabali sinon kuma dɔ i ni bɛ tiɲɛ de i yɛrɛ bɛ k'o bila n'i ka dana yɛrɛ u bɛ tila k'i wele k'i ɲininka ko yala ko nin fayida tɛ yan mɛ kuma dɔw la dɔw ye maakura ye o de la ne bɛ to ka mɔgɔw jaabi i b'a sɔrɔ dɔw denw ma mɛmɛ a ko la mɔgɔ kuraw don ɲɔtɛ karamɔgɔkɛ ne ye dalilu minnu d'aw ma o tɛ wuli dɛ kilisi fara kuranɛ kan a de yan nɔ e mina ka di Mamadu sala kilisi fara kuranɛ kan o tɛ wuli dɛ ayiwa jate ayi jumɛn ka ayi Madu Dumuya ka fɛn tɛ koyi o tɛ o Madu Dumuya ta in tɛ ala k'an bɛ sɔrɔ o la a bɛ hakili to yɔrɔ dɔ la n bɛ fɛ ka kuma kilisi ani ala wele de ka sa da de ko ne ma a bɛ tukɔnɔ jamana ninnu na ye a ko ka dalilu yɛrɛ de ti jaabi ale bolo ale m'a dɔn fɛn min don dɔ fana ko ale bɛ se k'a fɔ san est-ce que 2012 wa ani sisan cɛ ale tɛ se k'a fɔ k'ale ye kalo kɛ k'a fɔ k'a ma mɔri dɔ ka ko dɔ kɛ quoi n taara mɔri fɛ yen ani ye nin ka ko kɛ kabini 2012 la k'ale ma kalo kɛ a ma kɛ quoi mais kelen de yen ko ale y'o kɛ kun kama k'a y'a ye a ye ne lamɛn ko dugawu tɛ jaabiw bolo walima ko fayida tɛ jaabiw bolo walima ko n taara mɔri o mɔri fɛ yen k'a ma jaabi bolo adamaden i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ne lamɛnba i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ e ye jɔn ye ne lamɛnba mɔriya ye tiɲɛ ye wallahi ne ma kɛ mɔriw dɔ ye fɔlɔ nka ne bɛ ka mɔriw ka kalandenya kɛ kalandenya kɔnɔna na dɔrɔn ne y'a dɔn ko wallahi billahi dalilu ye tiɲɛ mais dalilu bɛ fɛn dɔ de la fɛn fila non dalilu a kama ko mɔriya min walima a kama ko fayida min a bɛ ka fayida minnu bila walima a bɛ ka fayida minnu ta fayida bɛɛ lajɛlen gulonnen don fɛn fila la fɛn fila ni kelen kɛra la ni kelen ma k'i la ayi ni kelen kɛra la kelen ma k'i la ayi mais u bɛ to k'aw nɛgɛ ni kelen ye u ka kiliyan ɲiniw fɛ wallahi tiɲɛ tɛ a to la bɛna fɔ ye mɔri dɔw bɛ t'u sigi réseau kan ko dalilu dɔ b'u bolo n'u bɛna baara k'i bɛ kɛ nafolotigi ye ko hali n'i ye dangaden ye k'i bɛ nafolo mara i y'a faamu wa Allahu akbar nafolotigiya ni dangaden ko tɛ ɲɔgɔn ye sira la nka ala wele ni dangadenya bɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ siga t'o la Sangare
wallahi billahi morgan min nega ni fa dogoya ki ba dogoya ni fa je warla ki ba je warla ni masaw je fe na kasro e masaw de e balu i fitini may kono barabe bala kalo konondo atise ka dumini ke ka fa wallahi na ba da akere ka wuli ka sigi folo de ka yele mam goso e kana sa bami e ta kalo konondo e bangni kalo tanifla e bi ka ngunuma aka fini parle aka ngata demuli yoro la walma ko yoro la abana soro yebo kaka aba yoro sege sege doron ka keti e ka atlake e do kala la o bakele e do kala walma o fakele e do kala na karamoge sanjoli e bi ka kalanke e ti miri ki santani flake e wala lasita anifla o lasita anifla konnana e kilindi ki bisi ki yere balu wallahi mogodo de be ki e balu kanet lagata eta université la mogodo de be ki e balu walma e make école di me gere commerçant nga i miri de yeni ka se commerce ma walma yeni ka se ka projet barema jendi balu yeni ka suma mais si ça e balu na e kwara me ga e go no o hakili bato lula ko ko lu folo mogoy bo kebi ka wari ka yere hakilay no lu mi vodron lu gawai no lu ko gawai ko lu te fedo ko mi fitini ma fa e kadu yedi o mana o danga wulle ko ki mago sa e soro ka fo sa ko moru wallahi o moru do fena ko no ko no danga mi go ku kana ku bake wallahi nati negade ya ko fi fani bala kodi wallahi moriya ce me billahi moriya dlo me fen fladina moriya adlo me fen fladina min o de moruma alhamdulillah a folo jume ivo nam moriya dlo me fen folo na barka do kodi barka moriya fem mi wele ko moriya adlume barka de la ne bi nga fe be fie ka ba ne ba fa mom so bi ne fa to ko menda ne fa be balulaw ne ba be balulaw masa taw che ni yere tanu ki fa tanu inyenama i bato ni inyenama masa i ma kuma folo c'est tout ça soro wallahi nu fa tura ki to niveau mina i bi se ka kuma no de mais ne mom so ne o barka ni billahi afatura ay min dina man ne se kan jona ay barka ni bi doni barka ni wallahi ne mom so barka ni wallahi ngada e damate de la ne ya barka ni man na ay mi vone ne ya ka bike do moriya karam go ya faida ko asiki folo sigi memi nga we barka wallahi aflana mi ba don amado danaya karam ko chebba kilimbi no ava vle reason no ngata na bina ne ga faida nge shini ta da mi fa na ngani rake kan laje wallahi amadala kui wallahi amadala parce que ko chama yu boshi ko ku e chama yu boshi kun woyet le fana do bi yadu ita shinimla blaki shinimla don woy tara do solaw o ya sabe kuna ego ko o docteur en dama de ko luta fura do ko li asako yi gouvernement ka asako yi e tara clinique mangan do lay go e ko luta nyedo wallahi e boro lay tara golden life la badala ego e alsa nunga fe shukile alsa hote e be tara maroko mais abenu fura yo ko di odo mungo sodo iga kenata ya wallahi wala dalu ko betari hey mori ni mori ko di emi clubenina wal ma ite mori mais bi fega ala delire mo go bi ala delire sikatalla ne fendo foyi kata moru yoro la ko bara kenyi ne mi sigire flaje ko kata moru yoro la ko bara kenyi mali kono ya kan golo be kolo be kasro sitenye kasro matla kala na folo de million fla an watane ko ne mi ndo moru la me ha karamo ke ami ya fo ku bi ken na fo tigi ko ne kara ne gon moy abe datidi imana ta fefe yoro no ma fiye ko tile binani ba fiye kalo saba ni ye shedungo fe o kolo kari ni min dun kana kolo kari kana pasati kana donda wi tana era do fiye ere shibe itisogo ke ni zebe mble kun ati do sokuru kele kono ati do kaburu kono ati donu kono ati adama de era tisaka tar ko do tede wi sebe di ma ko tana ko yi o tile kele ndoro era bishinga yi che ne re de nga fe che ima che ko dalu makike yo ay dalu makike dalu be no karamo ke amase wala wallahi ya fa moi ne ni mbedeke ni kani mbeke sebe kana do ya vede ni ngana keta mason femi ma nye sebe nguru blanguna de watinna ni o blanguna me mason femi ma we sebe zirina no o tin ne fa to fe kodi do fe me tana kirikara no ala ne ta do ko tana te ku ma mi vone yo ya fa moi fo imanya bo donc c'est obe nyonye wallahi ni yala la kapto yala ka yala kana tika ko chama na kan zigi ngasu
me farda sel me sel fana sel min la sel ma do al shafi witri ne kun da sel tellement kinne kun décourager la ko la ma wasla ma la de mbi sel yere de ngad nafla sel bade non fennu men jenan tala kanaye ja ambe jien secret mi no fe oni ni ko non te nyonye srala ivo ibi agto yore na uti nyonye srala de jien secret nu kodi wallahi ne de ba fo yana nu ya nege ambe ka secret minu nyini ko nafulo ambe ka secret minu nyini ko joro ani dine ka bato te nyonye srala uti kalte kilinyi na kadiye shike na fla sella tangi ni ma sigire dodon agana ki kono ko debi ni ga gele wulle la harab la le dunya ita jere wallahi ye ni tangi ni ko ala kaba o sebe wallahi tangi ko ala wallahi kana fu fa fodoro ya allah abisaba nga ablay wallahi nga tangi ni ma ya allah fo na sigire asrai ya kana ki kono ko bi la ma dodo ko la fo ita do ko la na sigire gon nu baba che don bana don ti ba wallahi ati ba parka ko ndogoyra sono don ti ba don développer ka teme koroleka wallahi suma wallahi don développer ka teme koroleka don ti ba de he folomon nu me tienga galondo bebe tienga kam jien dara fo jien wuli ya fa moi aha igundo luta en korodo herezo ga mo no eta kalama monu me gindo na kerafe ni bo do nya da bi breta ko lu kunji wallahi herezo te che joy mana mbale make tuka ala wele ire kuyi wallahi tuka ala wele ika demayay tuka ala wele ika da Allah ni dara ala doron bi seki wasa men ni Allah che nu yineke ko kirikaran nu fen ala ko ta ko na wallahi ni mitaba ko fe wallahi pa do ba fo do wele dongo yalla neke ka do shetana bara do ni la ko karamo ke est-ce que ma fo plus de 40 millions mali kono ya 40 millions atona na ke o ka neke ka bla ko jugu de la ay ne wele sa ko bo ale ndi feka ko jugu ke ale ti feka ko jugu ke bo abete ko na damine manye Allah ba ne beti sigata Allah aw mo go be na fulla do mi na tangi mo ne do na ko he ko hay ko al ne be ala ko tama eta kala mo ni ala ko ta dam ne mo fi ne ni chedo be afam andalla kata jamana dola anti jamana to fo anda fa jamana dola ngami ta baraka na fulo siraka andara ngalina alala ne kalina alala anzira minge karamo ken ngo ko abina bara min fo ko ne tiso kasoro ne ma fo folo de ay billahi don be china ay ne mi ga ko kale be na fa fo ne tiso no do asoro do ne ni dame na ko ko na kaba ko do ne tara mi ware be mulu karamo kanya be boka di ne ni mi tara be boka di anana fo mi ne ma ngata ta yala wallahi ne ma ngata ta yala aw kala di afo de ko bo ko ware di problem won jena ne jena wallahi suma wallahi ne alamene me bi ala ne so wallahi ya fam ne be mo don o che fe menu yi ala kota kei menu ni ne nyoy bi fu wa ko atule ko anda do ko ne hakli mbi fe billahi kala chebe kabela ga fona ko atule ko ne kaba ko rele ne mo awu kam ni dumi sanama sa fe ko ne ko ta do hakli mbi fe suno antali mi ngera ni yoroina ne ta do chugo mi ne sira ga bango ngo mi na ne bana application do de benena wallahi ama fam awo yemu parce que ala fe sa ne bina mo application mena wori haidara c'est Ousmane Madana Haidara o application de benena ne ma foneti filide ne ma foneti ala kota de nga kakala e kanya turala anda de la fa ala ka ambla usira ka bile fiu kakala e kanya turala ndake ama ke domina billahi ameta domina war mbe kuna hal ne bilama atane ku mene de hakli sigi maka temetaka ne de hakli sigi le do ka temetaka ba laje atara ya ko fa nana nyoye ko ko cher la ko ale bilama ko ngo bon e bilama abate de no fe ko jugu be ko ni misay wallahi hilto wala o be ka nege kawka ala ko tabara ko ka na fulo nyini na fulo ne ala ko tabara na fulo yarati jala way deum ba be ke jinaya duroku namara prepara ko dama o edi na janemedo edi na torodo edi na balawdo olu te foi do ana wallahi ni na fulu jugu yi
ko fadenw k'a fɔ k'a b'i bolo i denw ni muso ka sira foyi t'a la u t'a dɔn yɛrɛ wa ala t'u min'a ma koyi bari olu t'a dɔn olu t'a dɔn dɛ la yukallifu llahu nafsan illa awsi'aha i den ni musow b'u jala hali n'u taara hijira ala b'a minɛ parce que olu t'a dɔn k'e ta ye ala ko ta ye mais e yɛrɛ b'a dɔn i hakili tɛ se ka sigi i tɛ se ka sunɔgɔ i m'a ye waritigi dɔw bɛ yen u t'u yɛrɛ faa ten mɔgɔ kamana gan k'u bɛ t'u yɛrɛ faa kun a ye wari sɔrɔ kun minɛ i b'a dɔn a y'ala wele n'a dara ala la ka ala wele n'a kɛra ala fɛ ka ala wele n'a sɔnna ala la ka ala wele n'a kɛra kira muhamadu fɛ sallallahu alaihi wa sallam m'a fɔ ala t'i lajarabi dɛ kira ka sahaba dɔw lajarabi la a dɔw fan danama sara parce que n'a ye nin kuma ninnu fɔ dɔw b'a fɔ kira ka fan m'a faamu sa adamadenw ka limaniya tɛ kelen ye ɲɔntɛ n ko kira ka o sahaba dɔw fɛnɛ kun ye millionnaires de ye ni kuma y'an jan b'a ko milliardaires parce que tile bɛɛ n'a milliard cogoya don i y'a faamu tile bɛɛ n'a milliard don ɲɔntɛ Usman ninnu bɛ jate komi sisan milliardaires ɲɔgɔmɛ 1000 ɲɔgɔmɛ 500 ɲɔgɔmɛ 300 ɲɔgɔmɛ 400 o bɛ cɛ minnu bolo o don o de ye o don milliardaires ye a bɛ n'a fɔ elmoriku 1000 ka k'i bolo bi elmoriku 500 ka k'i bolo bi ni milliard t'i bolo o bɛ sɔrɔ wa o tuma na o tun bɛ olu bolo o don o tuma n'i y'a jateminɛ ala kira ma nafolo haramu ala kira ka sahaba ma nafolo haramu ayi u ye ɲiniko jugu de haramu ko diinɛ t'o fɛ an b'a la dɛrɛ faamuya ko ɲuman